Segubalo, alias Espace Balbi. Anna now they come how they come or how come Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronic boutique Ferita vive, mobile ferita vive. Senunga vive, wasenu genesi vive. Espace Balbi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone songo duma, Samsung songo duma, Huawei songo duma, Tecno songo duma, Redmi be achama. Kuku aka ko chugudi kori bashiti aula alhamdulillah ni bashita aula ko ko bashiti ne yere la ala kana bashikan shila ni ansgile aka jamukan mandi sanfe awo awni awkungo ni awkungo abela jelen kungo keleni bi amina jaga masala ani funangeni fitini ndo ni bi fein do akadisa dongili yere de kadini bado awoke bi ani dobna jaga masala bitat na ke bashi mini anabe dese awere bado ne madeliga na artiste kulunda o mawo nem na ni fenfen ya be banye do ni sano che anu foli di anga invité ma ko bi chogodi wala lazy doro ko ri bashitila no alhamdulillah foli ka jume bi bulu ka nyeshi kanu ba ko ni la jaba ko ma bon ma mi goro gere dala munu na le munu manale ma me nga fu be aywa bela jalen foli mine donc amma fa la jaba ko nyene ko ako sigi kanye amna do takari anga furba mugula sisa neko e to re ne to yere Amadou jamu Dumia Amadou Dumia e ma e to in kadi Amadou on me pourquoi derby ba we ngara pertoire rewa nsogoro la rewa kasuko derby la asabene ya ai nsogoro la re bon pana da la mogodo to de derby ya awa american juro ima isa dongo do club ta kalanso ça fait américain araper do de to derby donc ça kere ba fo o américain et en malien la maïke ouais et en version malien on a version iko isa mais derby donc il dendam nan sanja bi sanjot bo bon avec son sens ça va bo mais nina era da dam na nyawo suno tonu ngala drama la tinto folore donc ik ma kom ne ni sebe quoi ma nina de isebe do ama voilà mais e son chama bo non mo son chama bo son denan e son nan ne bo kiliputi bolo folo mais son nunu na ibi ga tafude ta mo la wa oben non ante se mo ko ndum yaram na sa ngache ibi do akono de ko ibi ba kono de ko mi yorob na bi ibi do de kana mo la ja ko ibi take anga tai de to bi ka tatukum na ibi ta de fem bi ne ngune ma be wulile nyina ibi do akono de dron mais e ka erevu yara perdume na erevu Shatawale de Shatawale o join Bioro gang Shata abi malane ya ego Bioro gang Shata o de ka préféré ya iba wanne gaspino no ni talbi subhanallah ay ni yorotige iba wanni gaspini memu star no olute ka guya no levisi nunu ni yakubi ni olu nga guere olu nga guya iba ane enfant noir nunu ni mamsulu nunu wa olu be nga guere olu be ebulu ga sona me kachaya ne be bere la me mais si tanena ko masange ki ka shwake levisi mamsulu yakubi oji enfant noir olu mo konan na e ka kelen tata non mais yawure fe ol be abana kalem ne fa de fe o ne fa ere nto kulanga donc wore kadi iba ka sona me
Bon n'a fɔra sa k'e ka featuring kɛ ni rappeur dɔ ye san. Bon me chata de ka position. I b'o de ta. O de ka di i n'o ka featuring kɛ. Mais e y'a ɲini ka gɛrɛ a la. Bon ma gɛrɛ a la fɔlɔ mais n bɛna gɛrɛ a la tile fila in na. Mais i y'a ɲɛɲini ya. N ka jɔyɔrɔ ye olu b'a choix wa. Donc i ka mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn. Donc i bɛ fɛ ka tɛmɛ o tigi ka bolo fɛ. N terikɛ do. Ok i y'a ɲɛfɔ ɲɛna. Awɔ n y'a ɲɛfɔ a ye. C'est bien a ka di i ye n'o de ka featuring fana kɛ. Ok mais e komi e ko k'e ti ko ninnu kɔnɔ e ni mɔgɔ si ma tɛ futa ɲɔgɔn na fɔlɔ. Non ne ni mɔgɔ ma tɛ futa ɲɔgɔn na fɔlɔ. Komi face à face ko de bɛ sen na sisan. An bɛ face à face de la. Ni ne ye sigi e sigilen filɛ yɔrɔ min na sisan ni ne ye sigi ye. Ka Wizi Wozo sigi yan. K'aw ka face à face kɛ. Non fo k'a sa. E b'a kɛ wa? A tɛ sɔn yɛrɛ. E sigiyɔrɔnin filɛ sisan ne sigiyɔrɔnin dɔrɔn Wizi Wozo sigilen filɛ face à face. Ouais n'a nana o na. I bɛ taa futa a la. I bɛ taa futa. I ɲɛ jɔ caméra la kɛ i ka wele bila a ma. Ayi non. Ko n'a sɔlen don dɔrɔn a ka na. Non face à face. Non ma se o ma. O ma e ma da i yɛrɛ la de. Ne dalen don yɛrɛ la de. N ka cɛ ni dalen don i yɛrɛ la i b'a wuli de. Mɔgɔ a tɛ wuli fan fila la ɲɔgɔn fɛ koyi. Ni mɔgɔ ma se ma i fana man ka se a ma. Ayi ko in bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ si tɛ ka se mɔgɔ si ma koyi. Bɛɛ bɛ k'i ka carrière de makara. Non man ne ni Wizi Wozo. O man di yan. Jɔn ta ka di. Non mɔgɔ si. Sinon dɔ delila ka na o tɔgɔ ye Bagozi. O ko cicogo t'ale la dɛ. Ko mɔgɔ si yɛrɛ de t'ale kan mɛnɛ. Bɛɛ b'i ta de fɔ. Ko mɔgɔ si t'ale kan. San ni ne e n'o fila bila face à face la. O ye émission bɛ diya dɛ. Mais e b'a accepter a. Bon a man ne ka duguma mɔgɔ kɛlɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ duguma cogo min na. Sanfɛ mɔgɔ de ka di ye. Mais ne dun ye Wizi Wozo proposer e ye san e ma sɔn o kuma o tɛ sanfɛ mɔgɔ ya. Non ale ka siɲɛw tɛ ne ci. Wa. Jɔn ta bɛ ci sisan. Clash la. Bon ne tɛ se ka mɔgɔ t'a tɔgɔ ma. Ayi a fɔ ne ɲɛnɛ an m'a yɔrɔ tigɛ ka bɔ la ne b'a tigi tɔgɔ fɔ. Ne b'a dɔn an m'a yɔrɔ tigɛ mais fɔcogo t'ale la n bolo. Ala. Jar nin b'i n'a fɔ basa gɛnna bɛ ka basa gɛn a ɲɛ bɛ basa la a bɛ ka siran ka bɛlɛ fili basa ma. E bɛ fɛ ni mɔgɔ min ka face à face kɛ i b'o tigi fɔ de o. E m'a fɔ sisan k'a man di e ni dugumamɔgɔ k'a kɛ yan ko sanfɛmɔgɔ de ka di e yan. Mɔgɔ t'an man di ye o. Mɔgɔ t'an man di yan. Ni mun sera a ma de b'a ɲɛ yir'i la o. Komi Kalifa fɛnɛ bɛ arapu la. Kalifa jɔn. Zufa Kalifa kɛ. O dun o fɛnɛ tɛ choix. Non o tɛ n ci yɛrɛ. Wa nin ka choix ma nɔgɔn dɛ. Mamusulun dun. Olu ye kɔrɔbalenw an tɛ se ka se olu ma fɔlɔ. Wa ne bɛna fitinin bɔ min o de ye masa Ala. Ayiwa an b'an miiri yanni ka émission ban fitinin min sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ. N'Ala sɔnna a ma. Mais an bɛ wagati min na i ko sisan i bɛ son dɔ kan k'o labɛn wa ou bien i bɛ ka. Ouais émission labɛn na. I bɛ ka son labɛn. Manager b'i bolo wa? Non manager tɛ n bolo. Pourquoi pas? Oui. O man di ye dɛ. Bon a ka di n ye dɛ. Mais n b'a ɲini fɔlɔ parce que n m'a f'i ye n k'an bɛna daminɛ ka ɲɛ dɛ. A kuma daminɛ ka ɲɛ ɲinan de a bɛna daminɛ ka ɲɛ. Ok. I ka cɛ dun min bila ka jigin kɛ nin ye. N ka cɛ dun. Min ye bila ka jigin saba ye kun ya. Min y'a susu i kun ya. Ne. Ya. Ayi dɛ. Ya. Y'an sɔrɔ sababu jumɛn na? Ayi fɛnɛ sa. Ale dun. Baasi t'a la kɔni. Bon an tɛ ɲɔgɔn ka so bɛɛ ma an bɛ ɲɔgɔn ye WhatsApp de sanfɛ. Mais an bɛna fɔ ale y'a dabiri da la dɛ. O don a y'a dabiri mais ne fɛnɛ tun t'a ɲɛ dɔn. Parce que ale taara ne wele k'an ka na de. Mais ale ye wele de k'e ka na k'aw ka na émission kɛ. Mais a m'a fɔ e ye
ne de invité la ou bien en fila de invité la ma fo si fo na ngata émission na donc e a mire ko aw fila de invité do no ɲɔgɔn fɛ mais ale erali ka ale kun kan ka e bɔ fili la o a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ ci la yɛrɛ n'o de bila ka tugu awɔ suma a m'o kelen ɲɛ dɛ ja o don han ye do dimine ŋuno papa ayi ne ma dimine o tɛ se ka ne ladimi ne ye ɲɛ ye koyi wala o tɛ se ka ne ladimi sérieux la e dimina ne tɛ dimi wala ok ni ko ten mais e n'ale bɛ se ka fasa fasi kɔni kɛ non ne n'ale tɛ se ka fasa fasi kɛ parce que ne bɛ kuma min fɔ ale t'o fɔ quoi ale bɛ mun fɔ o tɛ ma an tɛ se ka taga ni ɲɔgɔn ye o aw ka yetaw tɛ kelen ye quoi wa a bɛna fɔ e ka yeta yɔrɔ ka jan dɔɔni dɛ a yɔrɔ ka jan dɛ mais e bɛ se ka filo jigiya filo tɛ ban ne da o sans biti sans fɛn bɛɛ hali biti yɛrɛ la an ka taa fɛ ŋana kɔrɔbɔ ka di ne dɛ ne bi yan dɔrɔn ne bi ŋana kɔrɔbɔ de an ka taa fɛ ɛri bɛɛ bɛ galo la n bɛ n ka bali ci galo la can dɔgɔ ni kuma la can dɔgɔ ni kuma la an tɛna ma wu jama la an tɛna ma wu jama la ne bɛ ka ɲini mɛ bɔlɔ na ne bɛ ka ɲini mɛ bɔlɔ na dangala kana ni jɔn su mana ko n ko fɛn bɛ wuli an bɛ don wo mun kɔnɔ n'i donna cɛ i kɔ de bɛ kari ɲɛyɛlɛ gɛng bɛ da la sugu bɛ da la manu bɛ tilen ka fɛn de k'a la ala man di a ka sanw tɛ k'e ma baara sɔrɔ la k'i fɛnɛ ka baara kɛ lakana sirɛti dagari deri ka panase an ka taa ɲini i n'a fɔ samori nafiki den ne bolo la a ka tɔgɔ de bamu a ka da la rnp ala ka surasi kɛlɛkɛ cɛ lu gang for life msc blopa jiginna ye tasuma kalaman ba 700 wulikɛ fan bɛɛ ji ndigi den de bɛ wele ko bana manu ma di ko zana ni bɛ ka ɲini bɛ bɔlɔnna fana kana ni jɔn ko bɛn bɛ di ko cliente biringi filan tɛ mana ni di n'an bɛ taa foro la bɛɛ b'i ka daba ta kusi bɛ dɛmɛ an ka bila an ka sanw na san an ka sɔrɔ ka pan kelen ni fila i b'i yɛrɛ la giri dɔw yɛrɛ kɛsinɔni kɔni de tɛ fɛrɛ an bɛ jigin bɛ gazi la wuli su ka wuli ka dugu la wuli ndigi den fɛnɛ ka wuli. Bibili e ko ni shukura ne mo yɔrɔ ni faamu kosɛbɛ n ko si an ka sɔrɔ ka wuli. E ko fɛnɛ ko yɔrɔ dɔ fana tulo kan m'o faamu kosɛbɛ a daminɛ ma yɔrɔnin na awɔ ɛri bɛɛ bɛ galo la ayi i kɛlen k'a fɔ ko su mana ko i ye min tugu o la kɛ gɛngcɛw ka kuma de a tɛ se ka fɔ bɛɛ ɔ segin tɛ ko kan non segin tɛ ko kan i b'a dɔn ha la ilaha illallah arapɛriw bɛ dɔnkili dɔ da biti kan i b'a lamɛn dɛ sɔn in bi diya i ye mais n'i sigi k'i hakili sigi k'a yɔrɔ dɔw lamɛn Allahu akbar do ayi nin kɔni nin jara yɛrɛ de nin b'i ka sɔn dɔ de la bon ne kuraw de n ma ban fɔlɔ a ma bila fɔlɔ ne ka technicien ma nɔgɔn dɛ a ka kala a banna baara tɛ baara in ka niveau ma mun kɛ faga tɛ sɔrɔ an t'an yɛrɛ sɔrɔ saramali nafsala mafitini ma dɔɔni fara ko wara kan mɔgɔ si kana n ka wulafɛ firini ta jɔn na i jɔn ka biri ka tɛmɛ n tɛmɛtɔ n b'u ka dirili ta jɔn firili i jɔn ka suguni na an natɔ bɛ batari sama jitigi la gɛng tɛ da ni kabako tɛ ni filimu banna mi biriki fiyɛ san tɛ kɛ ma baga ka sɔrɔ n ka sɔrɔ ka wuli ndigi fila ni aramajan an bɛ bagari wele sufɛ alamandi la ne y'a kɛ na i bɛ sɔn ka to a la ji tɛ ban ka daga kɔnɔ fo ka jɛnba ɛri bɛɛ o bɛ sanpa fu la baga t'o sepo n'u ka go bɛ minnu la a wuli ka na ne bɛ se ne cɛ ɛri bɛɛ bɛ galo la n bɛ n ka bali ci galo la can dɔgɔ ni kuma la can dɔgɔ ni kuma la an tɛna maa wu jama la an tɛna maa wu jama la n'i bɛ ka ɲini n bɛ bɔlɔ na n'i bɛ ka ɲini n bɛ bɔlɔ na dangala kana ni jɔn su mana ko n ko fɛn in bɛ wuli an bɛ don wo min kɔnɔ n'i donna cɛ i kɔ de bɛ kari ɲɛyɛlɛ gɛng bɛ da la sugu bɛ da la manu bɛ tilen ka fɛn de k'a la ala man di a ka sanw tɛ k'e ma baara sɔrɔ la k'i fɛnɛ ka baara lakana sirɛti dagari deri ka panase an ka taa ɲini i n'a fɔ samori nafiki tɛ ne bolo a ka tɔgɔ de bamu a ka da la rnp ala ka surasi kɛlɛkɛ cɛ lu gɛng kɔrɔla fɛn msc blopa jiginna ye tasuma kalaman ba ye 700 wulikɛ fan bɛɛ ji ye ndigi tɛ ne bɛ wele ko bana manu ma di ko zana n'i bɛ ka ɲini bɛ bɔlɔ na fana bɛn bɛ di ko cliente
Biringi fiyal nte mana ni di na me taa foro la bɛɛ b'i ka daba ta gosi bɛ n dɛmɛ ka bila an ka sound saya n ka sɔrɔ ka pan kelen ni fila u b'u yɛrɛ la giri dɔw yɛrɛ kɛsinɔ ɲuman de tɛ sara me jigin ka gazi la wuli sugu ka wuli ka sugu ka wuli ɛndigi wa ye fɛnɛ ka wuli bɛɛri ka wuli ka saya la ɲaga kelen tɛ ka bi bɛɛ ka fɛrɛ la premier jour me bila an ka sound kalabaden ni oji ni galɔ jɔn de ye sesi bɔrɔ ye ne ni ka galɔ dɔgɔ kɛ na cɛw bɔ a ka sa santi t'a la wuli ka bɔ a la verre la bɔra an ka minɛ na i ɲɔgɔn na tan o bɛɛ bɛ kan kɔnɔ sesi kɔnɔ n ka paw tɛ jɔ kana ni gulon na mɔgɔ tɛ gulon na jiginna ye aributari mɔnu ma die o ye tɛsi kini sani fila i b'i yɛrɛ la pɛn bitisi guba i gɛrɛ ka na ni dalakan banna i ka wuli ka non ci cogo t'i la non i b'a ɲɛdɔn wala i bɛ se i bɛ se walayi sisan ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ a fana ye rappeur de Medmo le Génie Medmo de Parisien a bɛ Bangida ni ne ko ŋ'e n'u ka fitinin kɛ sisan u b'i ci ya u b'i ci yɔrɔ mun ye Basile So Fasada payi a banna parce que a sɔn bɔra ne yɛrɛ ɲɛ a tɛ nin sa Medmo de Parisien i dɔgɔnin filɛ dɛ k'i n'a ka fitinin kɛ awɔ kɛ wala ayi ne bɛ ka kuma n ka caméra de la wala i n'a bɛ fitinin kɛ n'Ala sɔnna a ma n m'a f'a ɲɛna inshallah sisan cɛ a bɛna fɔ i yɛrɛ i wɔsira dɔɔnin dɛ an ka baara de don an bɛ wɔsi diyagoya de don i bɛ to ka taa prestation ninnu na n bɛ to ka taa prestation i bɛ to ka t'olu la concert ninnu ni fɛnw mɔgɔw b'i wele olu la ni minnu bɛ ɲɔgɔn sɔ olu bɛ n wele mais i b'a fɔ sisan i b'a fɔ ni ekɔliden ninnu i b'a dɔn rappeur caman bɛ yen nɔ u ka di ekɔlidenw rappeur yɛrɛ ekɔlidenw de ka di rappeur ye rappeur ka di ekɔlidenw de ka caya i b'a n'u ka congé bila ni fɛnw sera u b'a fɔ ka directeur ɲɛna karisa wele nan i delila ka t'olu dɔ la n delila ka t'olu dɔ la Yirimajɔ yan fan ninnu fɛ yan an ka yɔrɔ yɛrɛ fan ok mais e bɛ misiki in kɔnɔ komi i yɛrɛ ko san 3 ko mais ko ɲinɛ de k'i bɛ ka ta ba la mais est ce que i bɛ fɛn sɔrɔ a la a bɛ k'i nafa dɔɔnin yan a nafalan wagati fana ma se ka se o ma tant que ma tɔgɔ sɔrɔ a tɛ se k'e nafa mais i bɛ taa son minnu bɔ studio la mɔgɔ de b'o wari financer ou bien e yɛrɛ de b'o bɛɛ financer non mɔgɔ t'o financer ne yɛrɛ de b'o financer e bɛ baara wɛrɛ la min tɛ misiki ya o ye mun baara ye ne bɛ baara bɛɛ de kɛ diɲɛ baara bɛɛ ni min sɔrɔ la dɔrɔn wari ka sɔrɔ dɔrɔn ouais c'est bien i kɔrɔw bɛ yan non e ye denkɛ fɔlɔ de tiɲɛ na i kan k'i cɛsiri dɛ i dɔgɔninw bɛ yen non ne kelen de don ala e kelen de don wa wa e ka cɛsirijala kan ka bonya dɛ a ka bon a kan ka bonya yɛrɛ de a tɛ k'u wotoro kɔnɔ yɛrɛ walayi du jigi ye de ye koyi den kelen i bɛ baara kɛ de walayi i ta ye jo ye baara kɛ ça va inshallah la mère bɛ yan l'ex fana bɛ yen o y'an ka fɔcogo ye o mais e donnen arapu kɔnɔna ni fɛn ninnu na olu ma problème don a la non o t'olu ɲɛna basi ye o l'ex ma foyi fɔ non a bɛɛ bɛ ne yɛrɛ de bolo la mère fana ma foyi fɔ mais u b'a dɔn kɔni k'i bɛ dɔnkili da non o t'a dɔn u fila si t'a kalama parce que an tɛ ɲɔgɔn ayi mais e fana m'a f'u ye non ne t'o o tɛ fɔ mɔgɔ ye i bɛ bali k'o ye de ayi kana sɔn o ma dɛ non o tɛ fɔ mɔgɔ ye ayi i bɛ taa fɔ hali ni ma fɔ l'ex ɲɛna komi cɛkɔrɔba ninnu de ka ko ka gɛlɛn ka caya i b'a fɔ la mère ɲɛna i b'a fɔ k'a ka dugawu k'i ye n'i ye son bɔ dɔrɔn i bɛ taa n'a ye i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna i b'a fɔ a ye nɔgɔya ni fɛnw na i ka dɔnkili t'a bɛɛ yira a la dɛ i b'a tigɛ de partie fitinin dɔ tigɛ dɔrɔn kuma ɲɛnama bɛ côté min na dɔrɔn i b'o tigɛ dɔrɔn ka taa n'o ye i b'a fɔ k'a ka dugawu k'i ye k'i bɛ fɛ ka don misiki kɔnɔ quoi ko misiki ma nɔgɔn k'a ka dugawu k'i ye k'i mago yɛrɛ de b'a ka dugawu la n'a ko k'a bɛ kuma caya dɔrɔn i b'a fɔ ko non ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ aw yɛrɛ de kama quoi wari ka sɔrɔ dɔrɔn ne bɛ fɛ k'e bɔ nɔgɔ la de olu kuma ninnu i b'olu fɔ quoi k'a la sensibiliser kana sɔn o ma dɛ i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na dugawu ɲini i ka sɔrɔ ka don a la c'est ça c'est bien i y'a faamuya voilà hali ni m'a fɔ l'ex ɲɛna a fɔ la mère ɲɛna dɔrɔn en cas ni l'ex bɔra a kalama don min na o b'a sɔrɔ la mère b'a kalama sinon i ta bɛ kɛ seeru ta ɲɔgɔn ye dɛ o kɔni kana sɔn o ma dɛ non n tɛna sɔn o ma i y'a faamuya mais sisan i yɛrɛ ko k'i bɛ studio la n'est-ce pas
Non, ma don fɔlɔ n bɛ k'u labɛn I bɛ ka préparation de kɛ mais son b'i bolo awɔ joli ɲɔgɔn i n'a fɔ n ye son mun bɔ n bɛ ka ayi minnu i bɛ labɛn na mun labɛn bon n ye 2 de labɛn i ye 2 de labɛn mais mun y'i bali i ma taa studio la fɔlɔ bon tant que son ma ban n tɛ se ka se studio la ne hakili la i bɛ taa dilan studio la don ayi dɛ e de b'a dilan ka sɔrɔ ka se o a bannen kɔ de i bɛ taa studio la ma wa jɔ olu ta ye ka biti don a kɔrɔ dɔrɔn de kɛ awɔ a bɛɛ bɛ e yɛrɛ de bolo ayi komi dɔw bɛ yen ne hakili la ni biti kɛra la de inspiration min na bon non o tɛ studio kɔnɔna kɔni mais san fɛn jumɛn de b'a to i bɛ inspiré quoi inspiration min na i la ni ye mɔgɔ dɔ de ye wa ou bien ni ko dɔ kɛra i la i bɛ ni dimina de ne bɛ inspiration siyan de la ne bɛ inspiré siyan de la o siyan ye mun ye ne t'o dɔn koyi an suwalen tɛ an ma suwa an ma suwa dɛ bon mais bɛɛ fɛnɛ tɛ se k'a ye o siyan i bɛ se k'i ka mɔgɔw ɲininka olu b'a f'i ne ka fisa n'olu yɛrɛ an bɛɛ ye kelen ye yan Eresi kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ siyan e de y'a fɔ e de kan ka kɔrɔ fɔ ne ou bien non fɔcogo t'ale la a tɔgɔ de ye siyan ye quoi an bɛ inspiration ale dɔrɔn n'i y'o ta dɔrɔn ta fɛn de don quoi bon ne tɛ se ka fɔ ta fɛn ne tɛ se ka fɔ ta fɛn ayi a ka ɲi sa a faamuna n y'a faamu sisan n kun m'a faamu kosɛbɛ nka sisan n y'a faamuya ok c'est bien collaborateur ni rappeur foyi cɛ kɔrɔbalen ninnu dɔw non i m'a ɲini ka gɛrɛ u la fana non n tɛ gɛrɛ mɔgɔ la munna i tɛ gɛrɛ mɔgɔ la munna an bɛ fɛ ka bɔ an yɛrɛ la de ayi o tɛ komi i ka gɛrɛ a tigi la k'a k'i labɔ koyi ayi i bɛ gɛrɛ a tigi la de i b'a dɔn kalan ti ban quoi ouais kalan tɛ ban i bɛ to a tigi nɔfɛ i bɛ leçon dɔ sɔrɔ ouais hali ka da leçon de vie ninnu ma i b'a dɔn ko dɔw bɛ kɛ ni i bɛ yala olu nɔfɛ ko dɔ bɛ se k'olu sɔrɔ ouais mais ni a sɔrɔ a ko kɛra i ɲɛna sisan a ka ca la e tɛ sɔn ka don fili ɲɔgɔnna kɔnɔ ouais ouais i fɛnɛ donc e bɛ fɛ k'i ta bɛɛ k'i kelen na de mɔgɔ si kana bon i kelen ka yɛlɛ mɔgɔ si bɛ se k'an dɛmɛ mɛ dɛ mais rappeur wɛrɛ ka dɛmɛ de n tɛ se o ma o parce que o kuma bɛ yen kɔfɛ o kuma dali bɛ siraw de ɲɛ voilà i ye ko ye sa ayiwa n'an ka eresi mɔgɔ labɛnnen don a tɛ sɔn d'a ma awɔ a ye sɔn d'a ma Music. Derby gangster de gang gang I b'a bila ni m'a bila i fa bɛ sa ni m'a bila i ba bɛ sa ni m'a bila i yɛrɛ bɛ sa sanfɛ duguma bɛɛ n ka kɛlɛ ka cɛ colonel Samassa 700 siri a wuli kɛ 700 siri awɔ kɛ si k'a fɔ awɔ kɛ si k'a kɛ awɔ kɛ si k'a fɔ fo k'i sa i den t'a ɲɔgɔnna kɛ fo k'i sa i den t'a ɲɔgɔnna kɛ awɔ kɛ si k'a fɔ awɔ kɛ si k'a kɛ fo k'i sa i den t'a ɲɔgɔnna kɛ fo k'i sa i den t'a ɲɔgɔnna kɛ fo k'i sa i den t'a ɲɔgɔnna kɛ n'u dafa n fɛnɛ bɛ n dafa n'u kanja n fɛnɛ bɛ n kanja n'i y'a wuli i bɛ faga site kɔnɔ mɔgɔ tɛ se na hali faw ka misɛn k'an sigi ka teli jɔn ma kɔntan i fɛnɛ y'a wuli ji ma ban n ko ji ma ban firi ma ban n ko firi ma ban yiri ma jɔ wa n tɔgɔ bɛ fɔ n digi ja n'a debi ni kunu jɔn min t'a la n jɔlen bɛ gidɔrɔn da la bɛɛ la dɛng dili bɛ kɛ yan ni saraka t'a la o de la ninnu bɛ saraka diya la bɔtari diya la fo ka san tɛ taga kaw la a bɛ ka ji n ko ɔrdi kin dɛng ma di ko dinzɔni san bɛna taa fɔ Tanzanie ini ka nego bɛ jamalen se everyday nka bɛɛ b'a di ala ma di ka tile mura di bɔlɔ ma nɔgɔ i janto i yɛrɛ la firi ka siri ni o tɛ bɛ nin bɔgɔ la dantugu da tirili kɛ ɛ nigi ja i ka tamani ta cɛ jija babaden sini bɛ wele ko papaden mun de la ne ko tɛ wuli ka sɛbɛn de kɛ n'o kɛra sini baga bɛ kɛ e m'a mɛn ko baba wa e m'a mɛn ko baba e m'a mɛn ko baba wa e m'a mɛn ko baba funufunu de don n'i jɔ ye a bɛ taa n'a ka to ye k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na di ne ma n k'a ci sesi rapɛru batari la a fara ɲɔgɔn kan ka na di ne ma n k'a ci sesi rapɛru a wuli i b'a tɔ ɲɛɲini kɔfɛ. Nin fana jara mais siyan ko kuma in ka di e ye dɛ ne ma f'i ye n ko san y'an ka baara de ye mais e tɛ ka sɔn ka san ɲɛfɔ ne ɲɛna a expliquer ne ye dɔɔnin kɛ non ɲɛfɔcogo tɛ siyan na e ko yirimajɔ ko mun bɛ yirimajɔ e ko yirimajɔ n ko yirimajɔ an tɔgɔ bɛ fɔ ndigi jana depuis kunu ndigi ye jumɛn ye nanfigi jana depuis kunu wa
nafigu olu jana te bi kunu joie men da la gidoronda la o bigay dala gidoronda la gidoron era dala yiri majo bele bayna boy ma kumariro yiri majo fan yiri majo fan mere bon ame wara so fan donc che e ka so fan ya ay soni gi sa so ma me amon jango sebe o secteur ni mano gondonne ça fait au secteur de là vraiment ika kuma nu ama bali na mene yem fando mano gone bon fando mano amina fa bu ko tenu ni la bon ne se ka do afan be ma munu mi ka boye da kono ni ka musique kono na la o mo chamane bi soro yi no lu mo chamante tandu tan e John okay ne to don wala alisa John no ma fi won tan tene wala ay ote ay am so anga dong lidari ngache ne to ka surprise ke mo wala de ouais kana to ka fuma che so wala de to ka surprise ke ne mai ne chefere ro surprise be ko la de ay ne baro surprise be ko lo me ne fina be ka chene fa am so anga dong lidari okay mena soro tanbe iba don ni ti fede ati fe ouais ida fe o ibe mo ko mi fe dogo bo dogo muna no ne fina te sunguru diga ma donc da doron si anga soro doron si an wo ibe ki si so oro kande ntirge o doron ni ro do era to si anga soro mi ga gidrona la ay iye mi fa san ko bi ga bolo gidrona la o de si an ay no mo si anga soro doron si an jumedi o fo nyene ne ti si an don boy we mo wera ni no wa nya fi ay e de si an ko kuma fo e de kan akoro fo ne no akoro ti ne bolo me abi sane ya bon me akon ti soro ni warde warbe jem fambere soro warde be do ala waaw warbe do fambela aywa ni ko te nya fami mais git avena fa gidronda nun kadi ko sabere bon gidronda afse ga ko kadi afse o mani e to ka yala gidronda to ka yala ni mesi anyin na me yala gidronda che divisek ma dai ni kuma do maka ma bene ala che ni kuma do maka de ni tamandi de ni ala che okay iba wuli ni join sa ka wuli na foto wudisa tete lagi ito fasa ge manyino ko sa fasa e se ka foto ko di ke e bi se don dala e ka sranga fo ke ni mo ka fasa ke o bi ka choko di ai munu bi se olu bi ka ke o no parce que ma no ul fagu wona ibe to nyin ne la o ta ko to nyin bora misa to nyin choko di ibi ka bara don ibi min do e ba ke di iba don di Paulu ni bi femi do e ba ke di sinon na almashona ni ko ne ka wuli ndo e ne ba wuli to nyin yo jamais o fene ga fon te ke o ya nga tadi ni fian wula be bolo bi kundo ne la ko nga che ubi ka wuli fana ba wuli di nga ta doro e ma foko e ka shwa ya ku bi de ai de ne be ya ku bi la me ne ka shwa ta wale me bi ya ku bi ka so ne la me me e ko ki ka shwa mi san e to fana ka so na me no me mo la me ya te me jambere ga ibo la ma ka me jembe ga mɔgɔ min ka di ye sa o tigi jugu yi mun ye i diya mɔgɔ jugu o yi mun ye aw bɛɛ jugu de e ko cogo di sisan i bɛ se k'a fɔ cogo di k'e t'a wuli bɔn jugu t'ale la o cogo di wala e de la ka rappeur jumɛn ye ko fɛn t'o la u ti kuma fɔlɔ de ko ye u bɛ tila k'a ɲɛfɔ yan nɔ e ɲɛ tɛ tɔw ta la u bɛ tila ka n'a ɲɛfɔ kɔfɛ bon ale kelen fɛnɛ tɛ dɔnkili da o groupe mɔgɔ 3 de bɛ dɔnkili la mais comme e dafasa jalen no e dafasa jan geng mɔgɔw do ayi non ne to dafasa jan geng mɔgɔ e dafasa jan geng mɔgɔw do i ko ko manager ti bolo non manager muna i ma manager ɲini ne wa ou bien i bɛ fɛ manager yɛrɛ de ka na non tɛ u ka na n'u yɛrɛ ya non tɛ mais e fana mun ɲini non ne m'a ɲini muna san oui u ka na cuni ya bon o fɛnɛ tɛ
Ni cunani yɛrɛ de. Ayi ko manager dɔw b'a dabiru ka artiste da la dɛ. Dɔw b'a dabiru ka. Bilenko ta fan fɛ. I bɛ ka siran o ɲɔgɔn na. Non n tɛ ka siran o ɲɛ. Mun na e m'a ɲini. Tentɔ dɔrɔn. Ayi o tɛ se ka kɛ sa. Cogo di tan. Foyi man di e ye tentɔ dɔrɔn a bɛɛ ye tentɔ dɔrɔn. Ne mago bɛ manager la dɛ mais ne de ma wuli k'a ɲini fɔlɔ quoi. A fɔ dɔrɔn mago b'a la m'a sɔrɔ fɔlɔ de. Hali kana fɔ ma wuli k'a ɲini dɛ. Non ma wuli k'a ɲini fɔlɔ de. A fɔ n mago bɛ manager la ma manager sɔrɔ fɔlɔ de. I b'a fɔ ten de. Ouais. K'a bɛɛ kɛ tentɔ dɔrɔn. Ouais. Mais sisan an bɛ yɔrɔ min na ko bi o. Ni Lex nana f'e ma sisan k'e ka muso furu. Non ne si ma se muso furu. Ayi mais ne y'a fɔ de ko don. Ne y'a fɔ ne de bɛna furu ouais. Ne y'a fɔ. Sisan. Ko tiɲɛna k'ale bɛ yɔrɔ min na i ko bi. Ko diɲɛ mi ka avancer. Donc ko a ka d'a ye i ka muso furu. Ko walasa a ka mɔden n'o ye. E b'o ko kɛ cogo di sisan? A bɛɛ bɛ ne de bolo. N'o kɛra i bɛ sɔn wa? N'a y'a fɔ. Samson n'o dɛ. O ma misɛn yan. Ayi. A ma bɛna muso furu ka t'o siri bin na. Ayi ka n'o fɔ sa. E ma fɔ sa k'e bɛ baara sugu bɛɛ kɛ yan. Ne bɛ baara sugu bɛɛ kɛ. E bɛ baara sugu bɛɛ kɛ e bɛ dɛsɛ o la cogo di? Non ne ka baara wari bɛ don ka pera de la. A bɛ don dɔnkili de la a tɛ don fɛn wɛrɛ la. Ma ne ye muso furu don sera dɔnkili bɛ n'o furu k'o d'e ma. Ne bɛ muso furu wagati min n'o y'a sɔrɔ ne ma tɔgɔ sɔrɔ ne bɛ dɔnkilida bila de. O y'o bannen de ye wa. Ayi muso furu ni tɔgɔ ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ. Mɔgɔ baden de bɛ muso furulen kɔfɛ u bɛ tila ka na tɔgɔ sɔrɔ. Non tɔgɔ sugu man di ne ye. Tiɲɛna ni diɲɛ ko man ca dɛ foyi man d'ale ye. Adamaden bɛ fɛ ka foyi man di e ye siyan dɔrɔn de ka di e ye. E y'a fɔ yan ko fɛn min ka di ye siyan in dɔrɔn. K'o dɔrɔn de ka di ye n'o tɛ a tɔ si man di ye. Siyan dɔrɔn. Baara sugu bɛ i n'a fɔ jumɛn? Baara bɛɛ. Dɔ fɔ tantɔ i bɛ sport ninnu kɛ yan? Non n tɛ sport ninnu kɛ ne bɛ n ka téléphone feere yɛrɛ de ka ca sisan. I bɛ téléphone feere yan? Sisan m'o yɛrɛ de la sisan. Butigi de b'i bolo wa? Non butigi tɛ n bolo n ye coxeur de ye. Donc i bɛ dɔ ta minɛ? Ayi dɛ n yɛrɛ bɛ n ta san k'u feere de. Donc i bɛ taa téléphone de san téléphone feere butigiw la. Donc k'i ta d'a kan. K'a feere. Aw i bɛ ka marchandise feere. A ma ban. Donc i bɛ k'olu de kɛ mais i bɛ téléphone ta mɔgɔ min bolo o tigi bɛ Bamakɔ yan yan. Ne ka fɛn bɛɛ bɛ ne b'a bɛɛ gérer yan. Min o bɛ yɔrɔ jumɛn na? Hali ni Malitel la. Ale bɛ Ali la de yan. Ani Malitel la la o. Yen fila. I b'a ta yen nɔ de yan. Mais an ka chef bɛ yan nɔ o bɛ téléphone feere. I m'o tɔgɔ mɛn? Non m'o tɔgɔ. Espace Balibi. Non m'o mɛn. A filɛ nin ye gitɔrɔn da la an kɔrɔ yan. A bɛ se ka kɛ bɔn. E tɛmɛtɔ m'a ye yan? Non ne m'o jateminɛ ne kun ɲɛ bɛ yan. A b'an yɛrɛ ka droit la yan butigi belebeleba de don a filɛ nin ye gitɔrɔn da la Espace Balibi. Téléphone radio télé chargeur a bɛɛ machine fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ nin caméra ninnu nin télé ninnu a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen. Machine minnu filɛ a bɛɛ bɔra yen ne. Cɛcogo t'o la dɛ. Bon ne ka jateminɛ kɔni ma ye. Senukaden fɛn min fasa da. Jɔn. Senukaden kɛ. Jɔn. Senukaden n'i ye senu tɔgɔ fɔ i bɛ jɔn de tɔgɔ fɔ? Non ne tɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Prince Jalo kɛ. Non ne t'o dɔn. E tɛ Prince Jalo dɔn? Ayi. Ala ka na malo fini da fɛ. Prince Jalo. Wala ne t'o dɔn. Belebele Chizi. Non ne t'o dɔn. Min b'a fɔ ko ka fɛn ci ka fɛn ci. Bon an t'olu sɔn la mais an tɛ olu dɔn. Donc siyan min sɔrɔ sɔn minnu na i b'olu de la. Siyan min sɔrɔ sɔn minnu na an b'olu de fɔ. E dun ko k'e tɛ disi woso dun i b'o lamɛn yan? Non siyan t'o la. Siyan dun m'o ta la dɔɔnin dɛ. Yang BG ninnu dun. Bon an bɛ se k'o lamɛn parce que ale bɛ kuma minnu fɔ an yɛrɛ t'olu mɛn kosɛbɛ an bɛ se k'a lamɛn o kan kan o. Tigiri kɔrɔ de. Bon ne yɛrɛ tɛ tigiri kɔrɔ dɔn. E t'a kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Ne bɛ k'ale kɔrɔ de ɲini ka caya o. N mago b'a kɔrɔ la. Awɔ kɛ. Nka a kɔrɔ tɛ ne bolo. Yakubu ninnu i b'olu fana lamɛn. Mais ale ko donso jɔn ye donso ye? Non ne tɛ donso dɔn. Ne bɛ ka donsokɛ ɲini a mɛnna depuis sɔn in bɔra ne bɛ ka donsokɛ ɲini o.
a y'a fɔ ko dɔ ye donso ye donsokɛ dɔnnen don a ma se mɔgɔw b'u fɔ a yɛrɛ a dɔnnen don somɔgɛ b'a yɛrɛ dɔn ne t'a dɔn koyi a b'a yɛrɛ dɔn dɔnkilidala de don wa bon a fɛnɛ b'a ta lamɛn an ti nin ko ninnu kɔnɔ koyi an kɔni bɛ dɔnkili lamɛn an ka taa dɔrɔn donc ça fait donso dɔnkilidala de don wa donso kɔni fɔla bon an kɔni bɛ donso ka fɛnw y'a la mais an tɛ se k'a fɔ donso fɛnɛ don ouais o kɔrɔ e bɛ sɔn k'a tigi dɔn dɛ bon ne t'a tigi dɔn ko k'i bɛ donso fini y'a la ko mais k'i tɛ se k'a fɔ ko donso don dɛ non ne tɛ se k'a fɔ o kɔrɔ e b'a tigi dɔn dɛ non ne t'a tigi dɔn ayi e bɛ se ka donso fini ye mɔgɔ la cogo di k'e m'o ye o ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ caman bɛ fini dɔn i t'a tigi dɔn ne ma enfant noir ninnu don enfant ka di i b'ale fana lamɛn mais ale ka gorobara kɛ lakajigi kɛ n'a ye dɛ a sugu bɛ kɛ ni e ye fɛn sɔrɔ e bɛ sɔn ka gorobara ta non ne tɛ gorobara ta o kɛra e ma leçon ye yɔrɔ surasiw bɛ ne bolo ala ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ne bolo mais enfant noir ni jɔn de bɛ ka wuli de jɔn to ale ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na o bon est ce que ne b'o dɔn o t'e ka jɔ ye de jɔ i ko min ka di o t'o ya enfant ani min bɛ ka wuli kɛ ani mun bɛ ka wuli o man di ne yɛrɛ ani bira de bɛ ɲɔgɔn na i bara kɛ e tɛ i bara dɔn i mara a yɛrɛ a n'o tɛ kilasi la o bɛ fitiri ne kɛ i mara o tɛ kilasi la olu bɛ collaboration de la ani bira de bɛ ɲɔgɔn na i dun bɛ k'i yɛrɛ kalala fili kan komi e t'a ɲɛ i bɛ fɛn min ɲɛ dɔn i bɛ fɛn min kɔnɔ i b'i kalala fili komi a n'o de bɛ ɲɔgɔn na ani bira mais enfant noir de ka di ye ko de bon ne b'a rappeur bɛɛ lamɛn e b'a bɛɛ lamɛn mais e dun y'i ka choix fɔ yan mun fɛnɛ ka di ne ye n bɛ se k'o fɛnɛ f'i ye o mais n tɛ tɔw lamɛn o tɛ kelen u fila la jɔn enfant noir ni a tɔ kelen ye jɔn vida bon n fila bɛɛ ka di ne ye wala o fila bɛɛ ka di yan mais mamuso ni yakubu dun yawu de ka di ye e bɛ se ka fɔ cogo di ko dɔ ninnu fila bɛɛ ka di e ye bon n bɛ se k'o fɛnɛ fɔ cogo di n'o n fila ka di mais n kelen man di nɔ fɛnɛ bɛ se ka kɛ yakubu de ka di ye yawu de ka di e bɛ se ka yakubu ka dɔnkili dɔ da e bɛ se e bɛ se kana fɔ i bɛ se fɛn bɛɛ la dɛ ne bɛ se ka yawu ka dɔnkili dɔ da kɛ wuli an ka taa i n'a ba ka dɔnkili tugu a ka sɔn a fɛn o fɛn i bɛ se min na dɔrɔn e m'a fɔ k'i bɛ se ka ban ni k'i bɛ se i bɛ se de o non an k'o to sa kɔfɛ an b'o kɛ an ye nin sa arapeli yɛrɛ bɛ ka siran ka dɔnkili da ka siran wa ne ko e ko ne k'an ka dɔnkili da sisan ne man ta da i tɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta i ma olu tɛ ne ci o n y'a faamu sisan mais ale ka sɔn ninnu i bɛ to ka inspiration bɔ a kɔnɔ n'est-ce pas yaku ka sɔn non ne b'a lamɛn sinon ne ka inspiration tɛ bɔ a kɔnɔ inspiration foyi tɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ sɔrɔ a kɔnɔ dɛ mais ne de ta tɛ bɔ a kɔnɔ ne bɛ n ta ɲini n yɛrɛ ye de mais a lamɛn a ka di ye kosɛbɛ voilà e n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye bon n'a ye ɲɔgɔn ya ka concert kɛ yɔrɔ la m'a ye ne de y'a ye sinon a ma ne ye a tɛ ne dɔn ne de b'a dɔn ni e n'a sigi face à face la sisan yaku i b'a fɔ yaku sigilen filɛ k'e ka kuma dɔ f'a ye e bɛ jumɛn de f'a ye ka kuma dɔ f'a ye n'a fɔ cogo di sisan k'e n'a sigi dɔrɔn k'a f'i ma dɔrɔn ko kuma jumɛn de b'i kɔnɔ k'a fɔ yaku ye o fɔ awɔ a bɛ se a ka bulon la dɔrɔn a bɛ se cicogo t'a la cicogo foyi t'a la banna i m'a ye sa yaku ala a y'aw kɔfila aw dɔgɔninw na aw mago b'aw ka dɛmɛ na inspiration fatɔ de bɛ ninnu na walahi ninnu mako bɛ coup de poing fitinin dɔrɔn de la pour que u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a y'aw kɔfila aw dɔgɔnin na a ma nɔgɔn studio bɛ cogo min na aw bɛɛ b'a dɔn studio ma nɔgɔn a tɛ kɛ fu koyi i bɛ wari de bɔ walahi hali studio tigiw t'u miiri ko ninnu ye denmisɛnninw de k'u m'a daminɛ fɔlɔ k'i jɔ an ka dɔ bɔ a la u t'a kɛ u yɛrɛ bɛ ninnu de susu walayi a y'aw kɔfila aw dɔgɔnin na u mago b'aw ka dɛmɛ na ayiwa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a di i kanubagaw n'i lajɛbagaw ma bon kuma fɛnɛ n'a position ka ca kuma sugu jumɛn
I b'a fɔ folikan quoi. Folikan. Awɔ. Bon n fana ka foli b'u bɛɛ minnu nana minnu ma se ka na siɲɛ wɛrɛ Ala b'u bɛɛ ɲuman se yan dɔrɔn. Amina. Ok. Mais bɔsi foyi t'e bolo wa? Bɔsi bɛ n bolo. I ka bɔsi fo kɛ. I ko jamana in sigilen don bɔsi ko de kan sisan. Ouais non. Bɔsi bɛ bɛɛ bolo bi koyi. Bɔsi tɛ n bolo. N ka bɔsi ye CG de, n bɛ CG fo. O tɛ mɔgɔ ye yan. Awɔ n nɔtɔ. N ka bɔsi ye CG ani nɔtɔ. A banna ne k'i ma bɔsi b'i bolo a ko bɔsi bɛ n bolo. I ka bɔsi fo awɔ mais e ko jɔn? CG ani tonton. Ok olu fila de ka olu de ka bɔsi ani tonton Siri. An b'u fo kosɛbɛ. Olu de déplacé la ka na an lajɛ an b'u fo. Kelen yɛrɛ courage b'a la dɛ. I ka ko ka bon a bolo dɛ. Awɔ n ka jolo. Yɔrɔ dɛ i ka ko ka bon a bolo yɛrɛ de walayi. I ka carrière jɔrɔ b'a la. A bɛ ka jɔrɔ n'i ye wa. A ka d'a ye dɔrɔn i ka pawu. An n'a dɔn sira bɛ kɛ. Voilà a ka d'a ye quoi. Courage fatɔ de b'a la. Ouais courage b'a la. A yɛrɛ bɛ ka to ka kumaw di den ma. Depuis man na bɛ ka kuma fɔ. I bɛ ka siran kuma ɲɛ. Non ne tɛ siran kuma yɛrɛ. A ko k'i kana siran ko kuma. E ye kɔnɔbara sefuru ye da ye sa. Non ne bɛ kuma. N bɛ kuma yɛrɛ de. Ok mais ni mɔgɔ min mago b'i la émission kɔfɛ o bɛ sɔrɔ numéro jumɛn na? Ne ka numéro 70 97 39 07. Ok c'est bien. Ayiwa segin a kan tuguni. 70 97 39. A fɔ don dɔ ni an kalanbaliw tɛ se ka n ta dɛ. 70 97 39 07. Sinon n'a fɔra ko an ka n ta a ma nɔgɔn dɛ. O kuma ka ca. Ayiwa an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la. Émission sera a banyɔrɔ ma. Folikan laban jumɛn b'i bolo émission kɔnɔ k'a di lajɛbagaw ma? Bon. N ka foli bɛɛ ye ba ye. N ka di minnu ye man di minnu ye n ka foli b'u bɛɛ ye. Ok c'est bien. An yɛrɛ fana bɛ an lajɛbagaw ni an kanubagaw fo. Minnu bɛ sɔn ka forfait ta k'u sigi ka an ka émission lajɛ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ olu foli ani o waleɲuman dɔn na. K'a f'u ɲɛna ko bi aw garisɛgɛ tun bɛ nin de la bi. Awɔ an ni nin de jɛla bi ka masala. An b'a ɲini masa arahamani fɛ Ala ka semaine wɛrɛ jira an na. Yan'o cɛ an bɛ kɛnɛ d'i ma i ka kɛnɛ ɲama fifa. An bɛ bɔ n'i ka son ye. Hey check sɛriya n'an ka taa an ka kɛ ban kɔnɔ i b'a bila bɔlɔn kɔnɔ i b'a bila bɔlɔn kɔnɔ tan tɛ n bolo n tɛna mɔgɔ si kɔnɔ. Seja wuli nɔta wuli seja wuli nɔta wuli fan bɛɛ ka di ye ban sesigi kɔnɔ an fɛnsɛnnen de bɛ kana kɛ na i bɛ sɔn ka to bɔlɔn ma nɔgɔ cɛ i janto n'i y'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ sɔn k'i sigi n'i m'a ɲɛ sɔrɔ n'i y'i sigi kɔni bɔlɔn na kɔni an tɛ mɔgɔ dɔn san kɔnɔ an bɛ taa kɔnɔ an bɛ ba kɔnɔ pan kɔnɔ n'i bɛ se cɛ i fɛnɛ ka na kɛ n'i tɛ se cɛ pan ka woyi ne tɛ mɔgɔ dɔn kɔrɔ tɛ n bolo NDT n bɛ jigin n'a ye rafale verla bɔra an ka minɛn na n bɛ 12 cɔ a gogorolen wa 1 ko chevrolet 12 yɛrɛkɛ minnu bɛ tilen ka bitiri tɛnte dɛrɛ fɛrɛ n bɛ jigin i bɛ gazi la wuli n bɛ fan bɛɛ cɛ n fa dalama moto wa saba 12 yɛrɛkɛ bereta saba kabulutigi ni bananatigi kana ni jɔ o bɛ fu ni ka po cɛ gɛngta tɛ mɔgɔ dɔn wa su mana ko an ye wele ko dibila bɛng charge la an tɛ mɔgɔ to yen hali an tɛ mɔgɔ bɔ dɔn ni jɔn mi dafara machine so taara ma falen a gosi ka jigin daba naani kɔnɔ a tile journée bɛ duba na sɔngɔ bɔ o de la pala ko k'ale b'a gosi ko pour que sini k'a ka se ka baga de cɛ k'u kana yɛlɛ ka bana na ko jɔn bɛɛ ni da kan tɛ ni jɔn mɔkisɛ mi ta a ka teli ko sɛti ka penalty gitɔrɔn sanfɛ galonnɛsi cɛ a den an ka dafa ni defe n'a ye jan wele sans papier terrain sanfɛ wele bape zigzag tirimɛ i n'a fɔ Messi jɔn min ni wɛrɛntɛ jɔn min ni sɛrɛntɛ jɔn min ni sesigi kɔnɔ an fɛnsɛnnen de bɛ kana kɛ na i bɛ sɔn ka to bɔlɔn ma nɔgɔ cɛ i janto n'i y'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ sɔn k'i sigi n'i m'a ɲɛ sɔrɔ n'i sigi kɔni bɔlɔn na kɔni an tɛ mɔgɔ dɔn su mana ko an ye wele Berto galaba 2 ni gâteau NDT wa i kɛlen ko gâteau a jiginna a bɛɛ bɛ san de hali n'i ye joint feere o fɛnɛ bɛ san o bɛɛ n'a ta NDT den tɛ baara kɛ n'i ma baara kɛ i b'i fadenw ta dun halisa i bɛ galamanɛ mun. No, yeah. No, i bɛ se
billahi blofute wallahi bi ba nya do no sangay ala tay wallahi sangay ala tay no tay ba do ne ala ka sanga danima amina ya rabbi e fana mana kay arafer bay malle ka kay bili bay an ne ke wele ki bangane ka appel ta no tisiga yo me wuli goro ni be ki ta TikTok san fe kaba kada ijija ni muri ngana tunena ne ke wele dro kasro sanga ni fon sirra dro ko alo joneru ne ka nyere nyafo ne tika segi don no tega ba appel tika dro mi yele TikTok san fe Allah aywa ni tunyi ala jaba ko garsike ibish amanyi ni masa arama ni fe ni ala maka jona jira ana ami ñoko soro yanno dogo kum were anga sponsor officiel Espace Balbi bye bye